Zaidu kule bamana de ache fari. Ma, ne kamana gwani badi do. Ne cɛ fura ko dɔ daminɛ ko kalo 6 ni y'a kalo 3 ye jani fura ko in ka daminɛ o y'a sɔrɔ ne lajɔlen o tile 2 kɔnɔna na kɔnɔbara in tununa ne na pewu ne yɛrɛ ma foyi faamuya nka fura ko in a bɛ kalo 3 la bi kɔnɔbara in dun filɛ nin ye ka a kun bɔ tuguni ma ne kamana guanen no dɛ ne kɔni t'a dɔn ne b'a ko kɛ cogoya o cogoya la ne den e cɛ ta tɛ kɔnɔ ye ne cɛ ta ye kɔnɔ ye ne cɛ ta ye kana sira kana jɔrɔ i y'a mɛn kɛ ne den i bɛ sigɛ dɛ i bɛ sigɛ min dɔn i bɛ sigɛ yɛrɛ yɛrɛ wa i bɛ ɲani ma ne dalen b'a la n'i da ɲala k'i cɛ ta ye e cɛ ta ye i bɛ sigɛ i bɛ ɲani n y'a faamu n tɛ n dalen don a la n cɛ ta don ayiwa dɔnnibagaw fana b'a dɔn n cɛ ta don a bɛ kɛ hɛrɛ ma e ko ten a bɛ kɛ hɛrɛ ala k'a kɛ hɛrɛ i bɛ na ni mɔden ni faama tulonkɛ la ma n mago b'i ka dugawu de la n bɛna dugawu k'i ye ala k'i hɛrɛ k'i ɲɛ ala k'i hɛrɛ k'i ɲɛ ala k'i ta fanga donna ala k'i bolo 2 b'i kɔ hɛrɛ la ala k'o dugawu amina yarabi Dori? Baje. Somɔgɔw bɛ di? Kori baasi t'i la? Denbaya don? Nba sigiyɔrɔ bɛ? Awɔ nin gɛrɛ i k'i sigi sinon dutigi n'a sigiyɔrɔ ka kan i sigi dutigi sigiyɔrɔ. Baje. Ne Baje kɔni. Baje e tɛ ɲuman kɛ o. Ne Baje. N Dori jateminɛ min bɛ n bolo n ka so tile 2 in na. N'a ye miiri yɛrɛ fa ko bɛ jigin ne bɛ fura ko la nin y'a kalo 6 de i ka muso n'o ye faama ta ye o lajɔlen don i ko mun jɔn bɛ nin kalama ne ale faama ta a naani ni an ye dali mari masa ye Dori mɔgɔ teri sa don i tɛ sa abada nka mɔgɔ teri malodon o y'i malodon fasa ye
n bɛ fɛ i ka kuma i ka muso fɛ. Bajɛ n y'a mɛn n bɛna kuma n'a ye. O bɛ diya n ye. n nakun kun ye nin de. Baasi tɛ. n bɛ sira ɲini. O bɛ se ka kɛ. an bɛ kɛ kɔfɛ. n b'i fo dɔɔni. k'an b'u fo. u n'a mɛn. sɔgɔma don. Somɔgɔw bɛ di? E fɛ ne wele. Fatumata. Ne y'i wele. N'i y'a mɛn mɔgɔya, mɔgɔya yɛrɛ yɛrɛ, a ɲuman, muso. Bajɛ ye n wele. A ye kɔrɔfɔ bɛɛ ɲɛfɔ n ye. A ko n ma ko i lajɔlen don. Kɔnɔbara yɛrɛ kɔrɔbaya kama. Nka min kɛra yala nin ye kɛta ye wa? Ndori, den ye Bajɛ ta ye. Ne kalena kɔmɔ la, n kalena fasu la, n kalena bulonna la. Den ye Bajɛ ta de. Bajɛ bɔra n fɛ yan. A ko n ma yan'a ka fura in koli daminɛ, a y'i sigi ka fɛn bɛɛ ɲɛf'i ɲɛna k'i ko k'a bɛ nin mun de la o kalo 6 kɔnɔna sirili e ma se k'o kun fo ka taa tulonkɛ kɛ? Dori, n bɛna kuma in tiɲɛ f'i ɲɛna. Don min na Bajɛ bɛ ne lasigi k'a ka furala koli ko fɔ ne ɲɛna, o don y'a sɔrɔ ne lajɔlen don. N ko n b'a to ni kɔnɔbara in kɔrɔbayara n b'a ɲɛfɔ a ɲɛna yaasa a na kɛ nisɔndiya ko ye a bolo. Nka balinako la o tile 2 kɔnɔbara tununa ne yɛrɛ la pewu. A jiginna n kɔnɔ ko ni n tun y'a fɔ a ɲɛna ko kɔnɔbara bɛnna, ka tila k'a fɔ a ye ko kɔnɔbara tɛ yen, o dusukasi barika ka bɛ bonya kojugu. Nka nin waati in fana kɔnɔna na kɔnɔbara in nana bali ka bɔ ne la tuguni. Ne yɛrɛ kamana ganna. O tɛ kalabanciya ye. Ne kɔni bɛ min f'i ɲɛna ne bɛ kuma n'a ye nka mɔgɔ tɛ se ka jɛnɛyakɛla sutura dɛ. F'i k'a dɔn ni min bɔra a la i yɛrɛ de y'a ɲini. I y'a faamu wa? N bɛ kuma n'a ye. Latigi, ne b'a dɔn e dalen don ne na su, i dalen don ne na tile. Nka kɔnɔbara min filɛ ne la nin ye, ne cɛ y'a jira k'a fɔ k'a ta tɛ den ye. A ko a tɛ n fɛ, a ko a tɛ n den fɛ. Ko ni yɔrɔ min ka di n ye ko n ka taa ye. Ko nka k'a tɛ n lebu. Latigɛ ne ma siran lebu ɲɛ dɛ. Nka ni tinani ye min fɔ Bama ɲɛkuruko la, a dɔnbaga lajɛ y'a fɔ dɛ. Ne kɔni, ni Ala ye ɲuman bɔ ɲuman na, ni ne tora a la ne m'o fɔ dɛ. Nka ni ne ɲuman bɔra a la ko den ɲuman bɔra a la,
latigɛ ne bɛ taa ka den to yan nɔ ne bɛ taa Bamako. Fatumata ne dalen di la n'a fɔra ko mɔgɔ k'i kale mɔgɔ kan yaasa ko ka se ka ɲɛnabɔ ne bɛ n kale e kan sabula n'i dɔn ka tɛmɛ i yɛrɛ kan mais ni ko in bɛɛ ye latigɛ ye jɔn tɛ taa k'i dakan to an k'a di Ala ma ne bɛ siran ɲini. Dori. An filɛ nin ye wala diɲɛ de kan. Dori. I b'a fɔ Fatumata ye k'a ye malo. Fadenw cɛ la. A ye n kuma suli. Sara wɛrɛ ma kɛ Fatumata bolo fa ka ne sara ni ka jɛɲɔgɔnya kɛ ni cɛ wɛrɛ ye. Dori a fɔ Fatumata ɲɛna den min b'a kɔnɔ n'a jiginna den na a b'a kɔ don den ma n ka jɔ a kun tile 7 dafara a kana den lamɔ o kɔfɛ ka ne to ɲɛnamaya la dugu in kɔnɔ yan Fatumata sen kana don dugu in kɔnɔ n'o kɛra don min na n bɛ Fatumata n b'a fa hɔrɔn i man kan ka malo natɔ ye k'i sigi k'a kɔnɔ o ye ka kala de ye k'i ɲɛ turu a la ayiwa min bɛ ne bolo bi ka fɔ dalakan don Fatumata ka wuli a kana numan sen bila dingɛ kɔnɔ o ye an ka dalakan talen a b'a kɔ don dugu in fana na i ye kɔrɔfɔ mɛn wa n y'a mɛn Bajɛ ayiwa sinon Fatumata filɛ yan foyi ta ani ne cɛ sisan n'a jɛra n ye n b'a kan tigɛ k'a joli kɛ dingɛ kɔnɔ fosi tɛ bɔ a la sabu a ye n malo faso ani bulonda la a ye n kuma suli n furu ɲɔgɔn ni n kanu ɲɔgɔn ni n badenw ɲɛna kɔrɔfɔ filɛ nin n'a tɛ fɛ a ka kan tigɛ a ka wuli min fɔra a ye a k'o kɛ Fatumata Bajɛ ko k'i ka wuli i k'i sen don dingɛ kɔnɔ a ye bɛnkan mɛn wa a mɛnna wa n'a mɛnna wuli k'a waleya
I bɛ se k'i sen bɔ. I bɛ se ka taga k'an b'u fo. Dori, nana basi tɛ. Ne nana min ɲini fɛ. N'a ma ɲa, n bɛ segin. Zayidu bɔra an fɛ yen nɔ. A diminenba don. Ne b'i deli. I k'a kɛ I wolodenni kama. Ni o ye sunkalo ye. I k'a k'i furumuso kama. I ka taa ne bila Bajɛ fɛ. Mangata. Bajɛ, n ser'i ma. N'o y'a sɔrɔ an ka teriya ma kɛ teriɲɔgɔn sigi ye, san 20 kɔ an jɛra ka gindo caman kalifa ɲɔgɔn na. N'o ye tiɲɛ ye, a ka di n ye I ka Fatumata lamɛn. Dori, I y'a dɔn Fatumata ne ma deli k'a fɔ e ye tile kelen ko n y'a furu sa. O kɛra. Wa tile kelen ma deli k'a fɔ e ye ko n t'a fɛ. O ye tiɲɛ ye. Nka Fatumata ye ko de kɛ ko min ye faso ani bulonda tana ye. N'i ye faso ni bulonda tana tiɲɛ, faso ni bulonda kelen de bɛ ko la tɔn in ma. O ko la tɔn de kɔnɔna na o tɛ ɲɛ fiyewu f'i k'i kɔ de don dugu ma. Dori, ko in kunkun n'a ɲɛɲɛ foyi ma fɔ e kɔ. Sen bɛ don dingɛ kɔnɔ don min na walawala kan e kun bɛ yen. Tiɲɛ. Dalakan min taara e b'a kalama. Kosɛbɛ. Ni e nana bi ko delili dan y'a yɛrɛ ko ne ka Fatumata lamɛn. Ayiwa e gasi kama ne n'a lamɛn sa o. Ne furu min kama. E de m'a fɔ ko ne ka dugu bila wa? Awɔ. Hali ni e ko ko ne ni, ne b'o bɔ ka di e ma. Kuma tɛ e ko ko ne ka dugu bila. E tɛ bamanan ye wa? Awɔ, ne ye bamanan ye. An Dori e dun? Ɔhɔn dɛrɛ, ne ye bamanan ye. Ayiwa. Bɛn kale n ka tafe bolo la. A ye Zayidu wele. Aw k'a lajɛ ne y'a sɔrɔ bamanan tɛ.
Nteri an jɛra nin ye a san 20 ani kɔ de bino caman o donna an ni ɲɔgɔn cɛ ko caman tɛmɛna o ko ninnu bɛɛ kɔfɛ ni o kɔ falenna nin na jɔn f'i k'a dɔn k'i ka ko bɛɛ bɛ Ala de bolo ni fɛn o fɛn ye jɔn sɔrɔ o ye Ala ka latigɛ ye ne b'a ɲini fɛ i ka yafa Fagomata ma teriya kosɔn jɛɲɔgɔnya kosɔn balimaya kosɔn sinjiya kosɔn Dori Fagomata ko k'an k'a filɛ n'a sɔrɔ zɛ de ye bamanan ye kosɛbɛ o ka kɛ an k'a kɛ ten ne bɛ taa k'an bɛ so fo naamu k'an bɛ so fo dɔn naamu an bɛ kɛ kɔfɛ